Ok. Partagez, menez. Ok. Salam alaikum, ambalma malion. Maufo ka barkada abalma ke na udenga do amara sila juri chercheur. Nouvelle duman ben bi nouvelle kadi kojugun. Ay partager fanga boyan amna émission kongurunge et à partir de 20h a bien sûr sur la page Street Card ni ala sona mena ko chama pas de développer mais mena fitini fo awye bi nouvelle ou là en titre follow Francis Djigitigera Francis Dongo Bana belebele kumana jamana mini dien bebe sran jamana miye ni arme atomique be a jamana bolo arme atomique mi ba bolo ate dien jamana shi bolo au présent o de kumana bi malika amena kana anda do la o tamesran jamana miye o masakere kumana mali ma amena anda do la o temelengo anga nouvelle flana mune Guinée présent a information do mais a ma confirmé a ya Africa Bleu Pajika ko Guinée présent kono le même Mali la sini ko Guinée présent mena déplacement ke Mali la sini ambora ko information fene sroni ko bele bare ben ngoro mais a doni fene développer awye donc ni sujet fla amena doni ne la ka développer a balmakeni aw denga fa amara sila jury chercheur ne kon me mini aw fe ay partager fanga bonya aga ker chaman bla aga shemcha ka folie se chek tiami ma cherfu ke kabako fura tigi je dongo do fura nunu me ka kabako rege ne a foawi ne rabe fura utiliser ala so kabako fura la fura mi na ka impana bade ma attention diabète furudimi rendimi kodimi aga cha cherfu ke ka numéro 78 o temelengo kanga belebele fo shegu la sana kane belebele dalembe seku ay bara mi nga ibeka ka tagali la shegu la sana kane ko beka ta ko imbana amadu go mgolao wa beka bara mi ke sans transition na pour que ka Mali stabiliser France kana sesoro ambe shegu fo ngon me mini autorité no be ko ga boya sama shegu la wa ni ala sona shegu la sana kane ka yina mauludu ate fone amara silako ne be déplacer ni ala sona beta segu kata be shegu ka mauludu ma donc a folen ko ka che Ousmane Chérif Madan Aïdara Sharafa Soufi Blal nunu beka folie be obe chesri mununa c'est énorme en même temps Mali karamogo na donibaga be folie segu karamogo na donibaga segu autorité morale afane aga folie be ni horola esi ya fam noye kise aga folie be ni horola et au temelengo ka segu tungara fo le politologue Bou Mabel Damangile Jawara Jo Bala kase Dani Shiko nunu ukacha aja drame nunu donc ni be folengo ame do anga sujet konala ambora ka nouvelle domaine nouvelle min kanga malidum aklisigi nouvelle min nabe autant jigitge nouvelle min nabe konobol bla makorona nouvelle min ma to makoronte sonogo bi pour la première fois de l'histoire Poutine nga bo publiquement ame wakati mina kale be Mali ko bi abe Mali soutenir sini comme Mali autorité ko nous a bla niveau la kale be ou ko koni Mali mago be deme la ko risi ba deme duma na mago be avion la wa dama na mago be hélicoptère la wa dama na mago be radar la wa dama na mago be keleke chew la na me basi de ko ka mago be fon fena o ba dama kutunu sigi ka la France ka Mali free Poutine go kale tena sigi tuni nga laje France ka Mali free France ka Mali déstabiliser ka bi ka soutien apporté SIA famu Mali ko domaine badena domaine fefe manandia aba ka soutien apporté anye ola aba kalama France kelen no ka coalition de djihadistes ka djihadistes re farangonga o be regroupement na depuis le Nigeria Boko Haram ka Boko Haram farangonga État islamique ko bo Syrie kananaye SIA famu ka bo Irak kananaye ka atmi nunu ou kelembe ka ni bere farangonga objectif kou ka grande offensive ke Mali ka Mali attaquer ou Mali déstabiliser d'ici la fin du mois de décembre. Obo baramina anyebe fene France be ka kodo labe
abe fait ka galon da armée malienne na ka galon da Assimi Nununa ka oni nga intervention do préparer Mali là pour protéger la population civile au contexte de konna la Malidon aba kalama Poutine mbora koni cheo chea korobo ni mogo ya korobo kibe Mali attaqué akera djihadisio akera otanga coalition ni ko kibe Mali attaqué ebena Russie attaqué ebena Russie jolen soro ihe keleke mina femme be Russie Poutine mena bedo blakana Mali la ako kabna Mali kaka allié de abini jigida Mali ka ki jigi sama Mali la abena Mali protéger il faut ay Syrie protéger chogomna abe Mali protéger esi yavon il faut avec Ukraine ay territoire munu occupé avec ko protéger chogomina abena Mali protéger ka Mali doit sogona golo che Poutine mbora ko de fo wakata to jamana ka Mali déstabiliser amago be demo deme la ba deme dama ma daw mare akoko Sénégal anga Sénégalaw ne nouvelle duma de kaninda anga Sénégalaw kuloka Poutine ngo ko engrais comme me awla Malien ka be andeme engrais ko la Kaban deme dumuni balo kamna balo chamandi ama yoro abado balo ko gele abe mali do la o mundoni ndro wallahi o mundoni Poutine mo kabe na balo doninga bo risika di ama aba kalama ko Poutine ko avion de fa blé la farni esi afam alkama ka avion fa la ko ka blaka na di Mali ma français avion mena ka te di ama koni avion et disons français bateau mena ko bateau inteseya ko bateau inte di Mali ma parce que koni bateau nana ka di Mali ma koni alama janga ko farafina bebta deme demander Russie fait iba kalama usrane me odien ou ye bateau mene au lieu que okana bateau à livraison di ama tubabu yere bateau mene est-ce qu'il y a fond bateau ma c'est Afrique ou yere ou da fin me bateau ngono ou yere ataka duka jamana doma Russie kele no ka fin de tikula Russie kele me ka koke membe ka ato kongo be ka umne minogo be ka umne Russie ka gazi tikula Russie ko nous va aller ka gazi sa ku ka saninge en rouble ou ka saninge ni Russie ka monnaie aba kalama bidien kono ni 10 000 francs là le fait que ou obligé le nous be Russie ka gazi sa ka 100 rouble là nous be Russie ka pétrole sa ka 100 rouble là no Russie ka monnaie au kelembe ku ka économie de effondrer ku dessert bi France tulu ka gele Macron te soroy farni te soroy alkama te nyexela fem badé ne gele ale me France ni Europe jamana la me wakati mna donc au contexte de là Poutine ngo kabe Mali dema aya don konale keleke minen drondi ani keleke cho Mali ma France be robinet fermé pour que kongo ka mene o de la Poutine ngo kabe na balo badé avec ake bâton ba kono engrais avec ake bâton ba kono carburant avec ake bâton ba kono abena le ni bere chekana esi ya famu kana di Mali ma ka Mali deme ka Mali bo bolola esi ya famu pour que Mali don kongo kana mene minoko kana amene wa mira ni sodia koe ay kangar minda ni intervention me otangono aba kalama otam na intervention bla parce que ni otami kolosi jamana min qui détient le plus d'armes nucléaires au monde le plus de missiles nucléaires au monde o Russie o jamana no Russie o de ko cheo jamana o jamana ni tura Mali la i tura Russie la ni kangar de dale CEDEAO ede a fo CEDEAO ko kangar dalen frère ou bien France beaucoup bla manipulation mi ngono ku bla jeu mi ngono ou ma delga fo ku be force en attendant bla en place atimi kama na tu kono ala ka jigu kono ou ben na don ko Mali bolo ni jamana mbolo be yokomulo ou ben na do count mena klonge lare ou ben na do count mena bagabaga ma ou ben na don ko Mali esia famu quand yanga souveraineté nanga yere ma horon ya de tamoko ka klongete kana mo te klonge na tuni c'est fini Poutine ngoko bana ko Mali be bunya Mali be respecté o temele wa mo nouvelle dumana am bora ka rumeur do phénomène na confirmera esia fama ya africable pagika ko Guinée président mena visite effectuée Mali la Guinée président Mamadou Doumbia ka bena Mali la klibala il y a quelques jours seulement Guinée présent au Calais prélé no ka Mali deme ka keleke di Mali ma u kana Mali deme ka terroriste u kele u kana Mali deme ka dagajugu bo Mali dala u kana Mali deme Mali kele be banga korofɛ kele a be bancogo mina Guinée ko ka prélé mɛ ko ka sarasu doni ngana di ama ka be fɛ est ce qu'il y a famu président munu tɛmɛna no ye Moribo Keita nunu ye Ahmed Sekou nunu k'a bɛ fɛ ka olu est ce qu'il y a famu olu senda nɔ dɛ k'a bɛ fɛ k'i senda olu senda nɔ la ko Guinée prélé no k'i ka soldats bila kana Mali la kana Mali dɛmɛ je vous rappelle mɔgɔw ti min dɔn a b'a kalama ko Guinée ka soldats bɛ yan dans le cadre de la MINUSMA
o bɛ ka Mali dɛmɛ olu bɛ o soldat ninnu u tile kelen ma Mali janfa ni Mali ko min u b'o de kɛ ni Mali ko u ka kɛlɛ kɛ yɔrɔ min na u bɛ kɛlɛ kɛ u y'o preuve yira na bon Mamadu Doumbouya ko k'a pɛrɛlen de don ko Assimi ka wele bila a ma dɔrɔn k'a kɔrɔtɔlen don ko ka na Mali dɛmɛ ko Assimi k'a fɔ dɔrɔn wa a dun b'a dɔn bi an mago bɛ Guinée ka dɛmɛ la parce que bi i b'a ye k'a fɔ Mali ka kan ka zone dɔw n'i y'a ta k'a lajɛ Mali ka kan ka zone dɔw reconquête kɛ parce que armée malienne n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ ka yɔrɔ caman libéré mais n'i ye yɔrɔ libéré i ka kan ka kan bila a yɔrɔ la donc armée b'o phase la o phase bɛ se ka temps ta bon Guinéenw ka appui bɛ se ka an dɛmɛ kojugu ni Guinée sera su Guinée mana kɛlɛkɛcɛ dɔw bila an ka bolo kan a b'a to k'a fɔ an ka kɛlɛ bɛ nɔgɔya a b'a to zone baden bɛ yen est-ce y'a faamu an bɛ se k'o intervention ninnu bɛɛ teliya an bɛ se ka cɛw sigi armée malienne bɛ se ka cɛw sigi yɔrɔ caman na kan caman bɛ se ka sigi yɔrɔw la u ka force spéciale bɛ yen o force spéciale n'an ka force spéciale an bɛ se ka baara kɛ par exemple la zone des 3 frontières France bɛ ka janfa labɛn nin Mali ni Guinée bɛ se ka kan dɔ sigi la zone des 3 frontières o bɛ se ka kɛ donc a coopération c'est gagnant-gagnant surtout nin bɛ intégration de yira nin b'a yira k'a fɔ Mali ni Guinée n'an tora nin sira kan ninnu bɛ kɛ jamana kelen ninnu bɛ kɛ fédération ye parce que ni jamana ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ ni ninnu farala ɲɔgɔn kan an bɛ kɛ première puissance de Afrique première puissance militaire première puissance économique fɛn dɔ bɛ Mali jɛ o bɛ Guinée notamment n'o ye port ye n'aw ni Guinée farala ɲɔgɔn kan an bɛɛ bɛ kɛ kelen actuellement Mali armée bɛ ka monter en puissance n'o ni Guinée armée farala ɲɔgɔn kan farafinna armée jumɛn bɛ se ka bila an ɲɛ tuguni farafinna armée jumɛn bɛ se ka bila an ɲɛ surtout bi ala ye Guinéenw sɔn fɛn dɔ la kɛlɛ tɛ olu ka jamana kan kɛlɛ t'olu ka kɔrɔnfɛla la kɛlɛ dun bɛ Mali ka jamana la Mali ka kɔrɔnfɛla la effectif ko problème dɔw bɛ an na parce que an mana MINUSMA gɛn ni Guinée soldatw nana fara an kan an bɛ se ka MINUSMA gɛn ni MINUSMA taara effectif ko problème fɛn fɛn bɛ yen an b'a bɛɛ pallier c'est à dire Guinée soldatw bɛ kɛ yen Russie soldatw bɛ kɛ yen armée malienne bɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ problème d'effectif ko o de bɛ nɔgɔya o bɛ kɛ problème d'effectif ko bannen wa n'an ni Guinée farala ɲɔgɔn kan an ka monnaie créeli i b'a ye o bɛ nɔgɔya fɛn tɛ nɔgɔya k'o bɔ quoi ani Guinée mana fara ɲɔgɔn kan an ka monnaie créeli i b'a ye k'a fɔ ça va devenir une réalité an mago tɛna jɔ CEDEAO la bi an mago tɛ jɔ CEDEAO la n'an hakili b'a la il y a 2 jours ne y'a fɔ n ka proposition na ni aw hakili b'a la o ko de bɛ ka réaliser n ko Assimi mago bɛ ka sommet dɔ kɛ Mali Guinée Mauritanie est-ce qu'il y a faamu ka sommet dɔ kɛ ni jamana ye dɔ ko an ka élargi Algérie la jamana 5 Mali Niger pas Niger Mali Guinée Burkina Mauritanie ale ni Algérie ni ninnu jamana 5 farala ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka monnaie kelen créer est-ce qu'il y a faamu ka zone de libre échange kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a b'a kalama an mago tɛ jɔ CEDEAO la bi an mago tɛ jɔ CEDEAO la sini o bɛ kɛ sababu ye Mali bɛ se k'i yɛrɛ ta ka bɔ CEDEAO ka jɔnya la parce que n'an ma bɔ CEDEAO ka jɔnya la n bɛ kelen fɔ ye élection wagati walahi ni CEDEAO bɛ kɛlɛ saraka yɛrɛ t'a la au moment des élections mankan bɛ wuli Mali ni CEDEAO cɛ saraka t'a la donc an k'a lajɛ an ka o terrain préparer il me semble que Assimi ani Guinée u b'a direction na parce que CEDEAO tɛna Mali to u tɛna Guinée to u ka sommet min tɛmɛna u y'a fɔ k'u ka sanction bin Mali ni Guinée kan est-ce que Mali ni Guinée kan k'i sigi k'a lajɛ sanction kana bin u kan ka sɔrɔ u ma réagir donc Mali ni Guinée an bɛ wagati min na ninnu kan ka fara ɲɔgɔn kan plus le Burkina an bɛ se ka élargir Mauritanie ani Algérie n'olu sɔnna ka fara an kan an bɛ jɛ ka monnaie créer o monnaie fana fanga o bɛ bonya ni jamana kelen ka monnaie créer i b'a ye k'a fɔ an mago bɛ se ka jɔ parce que frontière bɛ Mali ni jamana baden cɛ ani Guinée a b'a ni Mauritanie cɛ est-ce que y'a faamu a b'a ni Burkina cɛ an bɛ se ka nin jamana bɛɛ emprunter an ka minɛnw bɛ se ka bɔ nin jamana baden na port bɛ Algérie port bɛ Mauritanie port bɛ Guinée en même temps ni Guinée ka liaison tuguni ko terrain sira a b'a kalama terrain sira projet a daminɛna o b'a projet discussion na terrain ka bɔ Mali la ka taa Guinée n'o kɛra o bɛ Maliyɛnw lafiya ni terrain bɔra Mali la ka taa Guinée en même temps Fonba ka projet o projet fana bɛ yen o baaraw fana o da kan ka don o kuma la n'o de ye ka fɛɛrɛ kɛ fleuve Niger a partie minnu n'a gerennen don ni bɔgɔ nɔrɔnɔrɔw bɛ ni gabakurun bɛ yen n'o de bɛ kɛ sababu ye bateau tɛ se ka bɔ Mali la ka taa Guinée k'a lajɛ ka o bɔgɔ bɔ k'o bɔgɔ nɔrɔnɔrɔw bɔ k'o gabakurun bɔ ka fleuve Niger se pour que bateau ka bɔ yan automatiquement bateau ka taa Guinée donc ni fɛn min bɔra Guinée port la a bɛ don a bɛ se ka na bateau fɛ parce que bateau bɛ se ka marchandise min ta diɲɛ kɔnɔ fɛn tɛ min bɛ se k'a ta terrain sira bɛ se ka marchandise min ta diɲɛ kɔnɔ fɛn tɛ min bɛ se k'a ta o ye développement de natɔ ye Mali ni Guinée ni ninnu y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma
jamana tisana Afrique ame bla Afrique benyama mais asiminka union créée a CEDEAO équivalent fitine do créé entre le Mali, la Guinée et la Mauritanie. Est-ce qu'il y a famou ani le Burkina Faso na union créée en jamana naninche Mali do angan daka akilatre alnou amargo bianga 100 ans mais résister alnou amargo bianga 100 ans wallahi ame résister donc il va y kafo Mali don ni dakura damadon nebe ambolo ka dawklo ka balmake ni awdenge amara c'est la jury chercheur donc ainsi à partir de 20h sur la page petite carte voilà ne ala ni krasona meta kaniko top développer nka nga révélation badenge 20h ainsi page petite carte ka ma page ma ni émission d'amna muka page ta ka blanga page ka se ka sur nga page fana sans fait salam alaikum